Ne balimaw ani ɲankuma somɔgɔw bi baro bɛ Buba ni Nora de kan. Buktum TV ka série Buba ni Nora. Donc Buba ni Nora ye jɔn ye? Buba ni Nora ye jeune couple de. Donc bidenw an yɛrɛ an bidenw ka couple ko de bɛ nin ko in na quoi. Donc couple mun don u denmisɛnnin couple de don. Nin na u bɛ ɲɔgɔn kan depuis a mɛnna dɔɔni quoi. Donc u ka problème minnu b'u kan et puis en fait u ka vie don o don vie quoi. Donc o de bɛ bɔ ni série la. Donc sisan série in na fɛnɛ mun diyara ne ye c'est qu'en fait u bɛ kuma kɛ à un moment donné bɛɛ b'i ka avis di quoi. Cɛ b'a a ta fɔ ale ka côté la ale ye mun ye, muso fɛnɛ b'a ta fɔ ale ka côté la ale ye mun ye. Donc fɛn mun don ne yɛrɛ kɔni bolo c'est très intéressant. A ka ɲi quoi. Et puis conseil caman b'a kɔnɔ muso an ka furu la. En fait u tɛ critiquer kɛ parce que Buktum TV u bɛ fɛn kɛ en fait u bɛ ka série kɛ pour que mɔgɔ ka faamuyalita sɔrɔ a la quoi. Parce que côté bɛɛ la. Donc u b'a essayer pour que bɛɛ ka fɛn sɔrɔ a la. Donc exemple dɔ la par exemple Buba bɛ na don la Buba bɛ na Nora tɛ pour que ka dumuni kɛ quoi. Donc Nora ko k'ale ma tobili kɛ ko parce que ko kuma bɛɛ ko cɛ b'ale ka tobili critiquer. Ko n'ale ye tobili kɛ kuma bɛɛ ko cɛ b'o critiquer. Donc bi fɛnɛ ale fɛnɛ y'a décidé k'a tɛ tobili kɛ. Donc au moins a tɛna critiquer quoi. Buba fɛnɛ donc yanni u ka faamuyali kɛ ka faamuyali ɲɛ sɔrɔ u ka ko la donc ale fɛnɛ ye solution min sɔrɔ aw ka film in lajɛ pour que aw ka se k'o ɲɛdɔn. Nora fɛnɛ ale fɛnɛ b'a fɔ k'ale b'i venger or que ne yɛrɛ kɔni hakilina la couple kɔni kuma tubabu ɲuman na communication foyi t'o bɔ. Donc ni kuma ma kɛ faamuyali tɛ se ka sɔrɔ kow la. Donc il faut que mɔgɔninfin ka kuma de. Mun bɛ digi la furuso kɔnɔ bɛɛ kan ka kuma, bɛɛ kan k'i ta ɲɛfɔ mun ka ɲi mun man ɲi pour que faamuyali ka se ka sɔrɔ et puis funufunu ye ɲɔgɔn kɔrɔ tant que bɛɛ e ma fɛn fɔ ne ye e bɛ funu ne kɔrɔ. Donc ne bɛ se k'o faamuya cogo di? Donc o caman de bɛ bi furu ninnu na. Donc en tout cas ne yɛrɛ kɔni série in diyara ne ye parce que donc dɔw bɛ se k'a kɛ comme ni nin ko ninnu bi kow tɛ mais ne yɛrɛ kɔni bolo bi kow don dɛ. Bi kow caman de b'a la parce que an ka fɔlɔ mɔgɔkɔrɔbaw u tun bɛ ko minnu kɛ sisan an denmisɛnninw an fɛnnen no fɛn na parce que an ka couple kuma fɛnɛ an b'o caya an ni mɔgɔw cɛ. An ka couple baro o bɛ fɔ an ni mɔgɔ caman cɛ. Donc ça fait que bi kɔni furuko in ma nɔgɔ. Donc ne yɛrɛ kɔni bolo donc conseil caman b'a la et puis an ka réalité ninnu a bɛ ye quoi. Donc mɔgɔninfin a bɛ se ka faamuyali ko d'i ma quoi. Donc pour que ka kuma lasurunya la c'est pour que k'a fɔ nin série in kɔni a bɛ kuma an cɛw an'an musow de kan bidenw donc bi muso ni kunun cɛ ani bi cɛw donc o kuma b'o de kan. Donc Buktum kɔni a y'a kɛ a ye cɛw ka côté ye a ye musow fɛnɛ ka côté ye mais bon film kɔni mana kɛ togo o togo i tɛ se ka fɛn bɛɛ ye i tɛ se ka fɛn bɛɛ fɔ. Donc o temps tɛ bɛɛ bolo mais globalement a bɛɛ yera quoi dɔɔni. Donc pour que n kana film bɛɛ ɲɛfɔ aw ye donc n sera ka mun fɔ aw ye o ye nin ye dɔɔni. Donc a bɛɛ bɛ français de la film in bɛɛ bɛ français de la. Donc peut-être o tɛna diya dɔw ye parce que n'u kun y'a kɛ bamanankan na o fɛnɛ kun ka ɲi mais a kɛra français la a ma kɛ juguman ye quoi. Juguman tɛ. Donc maintenant ne yɛrɛ kɔni pour que ka conseil min bɛ ne bolo k'a di denmisɛnninw ma donc an yɛrɛw ma dɛ n kan bɛ mɔgɔ minnu ma n dɔgɔninw ani n denw
donc furu ye fɛn min ye gulokiba tɛ n'a farala i b'a bɔ k'a bila o tɛ donc hali n'a faralen no i b'a kala de ka tila k'a don muso minnu bɛ fɛ ka kɛ lamu ye ka taa balimaw fara olu k'o dabila o man ɲi donc furu ye kalali de kalali ani kuma ani bonya ni karama donc kuma kɔni kuma de ka ɲi furu kɔnɔ n'i ma content ni fɛn min digirila i b'a fɔ tɔɲɔgɔn ye a mana kɛ donc ni cɛ ye fɛn min kɛ n'a ma bɛn muso ma muso k'a fɔ a ye muso ma fɛn min kɛ n'a ma bɛn cɛ ma cɛ k'a fɔ a ye kuma de bɛ fɛn bɛɛ ban ni mɔgɔ min tɛ kuma ka i ta kɛ funu ye kɛrɛfɛ o tɛ foyi de bɔ ko ninnu na o ye dɔ de fara kan donc bi de kun ye ni revue ye k'a d'aw ma donc Buba et Nora ko furu furu kuma de kun ye bi ta in ye dɛ donc ni ne kun bɛ n bolo k'a d'aw ma bi donc a ye soin ta u yɛrɛ la aw k'aw janto covid in na bana min don bɛɛ k'i kɔlɔsi en tout cas aw kana hésiter k'an ka fɛn ninnu partager donc aw kana hésiter dɛ aw ka partager hali modération kelen kana k'a la d'accord prenez soin de vous à très bientôt a k'an bɛn